ne ye association IGM ɲɛmɔgɔba ye ani a tutigɛbaga. Association IGM yɛrɛ ye jɛkulu ye, jɛkulu min ye denmisɛnnin jɛkulu ye. N ka laɲini ye ka se ka an fanga fara fɛnw ka mun ye kalanko o ɲɛni ye, sanuya sabatili ani sirabaga kasara o kɛlɛli. N ka laɲini bi o saba kan. Association IGM kɔnɔna na n'a fɔ an y'a fɔ cogo min kalanko b'a la, kosɔn an ye baara dɔ sigi sen kan. An ko baara mun ma programme d'assistance scolaire. Tubabukan na bamanankan na an b'a fɔ ka hakililaw sigi mun b'a to kalanko bɛ se ka jate minɛ walasa kalanden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka niveau hakika sɔrɔ, n'an k'o ma dɔnni lakika. O de hukumu kɔnɔna na hakilila in sigira. O hakilila in kɔnɔna na baara bolo dɔ b'an bolo ni an k'o ma ko PANEL-MALI-ZOU. N'i ko panel yɛrɛ i b'a fɔ ko formation, i b'a fɔ ko kalanni. Donc a laɲini ye mun ye ka se ka mɔgɔ sen bɛ kalanko la u ka se ka ladɔnniya, k'u lafaamuya, k'u bilasira ani ka u wele ka se ka ɲɛsin u ka baara ma, walasa fɛn min ye laɲini yɛrɛ fanba ye n'o ye kalanden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ, u ka se ka sabati. O de hukumu kɔnɔna na i b'a ye PANEL-MALI-ZOU a bɛ ekɔlisow de fara ɲɔgɔn kan. Ni baara in bɛna kɛ an bɛ ekɔliso dɔw de ta minnu ka surun ɲɔgɔn na. Olu bɛ fara ɲɔgɔn kan waati dɔ kɔnɔna na, heure 4 walima heure 5 ɲɔgɔn na, ka se ka na sigi ka lamɛnni kɛ. Lamɛnni mun n'a bɛ taa bilasirali ni faamuyali ani mɔgɔ yugubali ka sigi ka baara ma. Donc o bɛ kɛ an yɛrɛ ka mɔgɔ welelenw fɛ. An yɛrɛ seko ni ye mun y'a la an bi o kɛ ka fara kan. Donc baara in bɛ ekɔlisow fara ɲɔgɔn kan. Lafaamuyaliw kɔnɔna na an yɛrɛ bɛ min ta kosɛbɛ n'an bɛ sinsin o kan an yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na, o ye k'a fɔ baara si ɲuman tɛ se ka sɔrɔ fo a jogo ɲuman ka k'i la. Ɔ kalanden ɲuman yɛrɛ jogo ye jumɛn ni jumɛn ye, o de bɛ taa ka segin an yɛrɛ fɛ kosɛbɛ walasa kalanden bɛɛ lajɛlen ka se ka o jogo sɔrɔ, walasa u ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ. O jogo la an yɛrɛ kɛmɛ ka jogoba 5 ta. O jogoba 5 fɔlɔ-fɔlɔ min an yɛrɛ fɛ, diɲɛ don o don kalanden kana kalanyɔrɔ la. Kana kalanyɔrɔ la dɔrɔn ko tɛ, i ka na i na waati la, i ka na heure la. N'i nana kalanyɔrɔ la don o don nka ni e bɛna ten nɔ ka n'a sɔrɔ kalan ban waati de sera walima heure 2, heure 1 retard ka ca la, dɔnniya caman bɛ yen u t'a k'i to. A jogoba 2nan mun ye kalanden ɲuman kan ka min sɔrɔ, o ye bonya ye. Kalanden kan ka bɛɛ lajɛlen bonya. I ka bonya kan ka se mansaw ma fɔlɔ n'o ye du kɔnɔna ye. Bonya kan ka se i ka ekɔli karamɔgɔw ma n'o ye ekɔliso yɔrɔ ye. Bonya kan ka se hali i yɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɛ kilasi kelen kɔnɔ n'an k'o ma camarade de classe. Bonya kan ka se ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Bonya in kɔfɛ kalanden mana don kilasi kɔnɔ a ka sen don kalan ɲɛ sɔrɔli la n'o ye kalan ɲɛtaa siraw ye, ɲininkaliw, lamɛnniko ɲuman, walasa a ka se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ. Kilasi kɔnɔ ka lamɛnni dɔrɔn kɛ, ka sɛbɛnni dɔrɔn kɛ ka segin so, k'a sɔrɔ i sen ma don kalan ɲɛ faamuyali la kosɛbɛ n'o ye ɲininkaliw n'u jaabiw ye. Ka ca la dɔnniya ɲuman mun bɛ yen n'o ye lahika ye o sɔrɔ man di. O bɔlen kɔfɛ nɔ 4nan o de ye kalanden ye. I ka leçon ta o ta wagati la, i k'i ka exercice kɛ o kɛ wagatiw la, i k'u kɛ o kɛcogow la fana, walasa i ka se ka kɛ kalanden jolen ye. O ye kalanden jogoba 4nan ye. A jogoba 5nan mun bɛ yen nɔ ni an bɛ sinsin o kan kosɛbɛ, o ye kalanden kana sonyɛli kɛ fiyewu. Ni an k'o ma ko ka tricher kɛ kilasi kɔnɔ walima ka copier kɛ.
so o ye kɔlɔlɔba de ye min b'a to kalanden tɛ se ka dɔnni lakika sɔrɔ. Fɛn o fɛn t'i wɔsi ye o tɛ se ka dɔnni ɲuman s'i ma. O hukumu kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ nin jogoba 5 fɛn o fɛn talen filɛ nin ye n'i y'a ta ka baara kɛ n'a ye a ti dan hali kalanko dɔrɔn ma, a b'i lafiya hali ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. O de hukumu na an bɛ banba o jogoba 5 kan, an yɛrɛ bɛ min ta ni ka segin an ka mɔgɔ welelenw ka kuma kɔfɛ walasa hali bi kalan ɲuman ka se ka sɔrɔ n'o de ye PANEL-MALI-ZOU yɛrɛ laɲini ye. PANEL-MALI-ZOU mun n'a bɛ programme d'assistance kɔnɔ Scolaire. Programme d'assistance scolaire fana ye association IGM de ka projet sigilen ye sen kan. Donc fɛn ninnu bɛɛ tugulen don ɲɔgɔn na. PANEL-MALI-ZOU n'an ko an b'a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. I b'a sɔrɔ ni kuma minnu bɛ fɔ ka taa ni ka segin n'u taara k'u don ba la, fɛn min ye lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ale ka baara bɛ nɔgɔya bolo. So an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jama faralen ɲɔgɔn kan k'a d'i ma k'i k'u ladɔnniya n'u ma kɛ maa faamuyalen ye, mɔgɔ minnu b'u ka hakɛ dɔn ani n'u b'a labaara dɔnni min bɛ e la a dili ma nɔgɔ. O ye mɛtiri ta fan ye. I bɛna ye k'a fɔ ekɔli karamɔgɔ ta kɔfɛ kalandenw yɛrɛ bɛna nafaba sɔrɔ. Sabu ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ i ka kɛta ye mun ye ne ka tila ka segin k'a kɛ, a bɛ baara nɔgɔya aw yɛrɛ bolo, a b'aw ka dɔnni sɔrɔ ja. A b'a to fana mansaw minnu y'u denw bila ka na kalanyɔrɔ la u bɛ nimisiwasa sɔrɔ. Sabu waati bɛɛ u tɛna ye ekɔliso la k'a fɔ n den ye nin kɛ n den ma nin kɛ. Wa jamana ɲɛmɔgɔw fana ka laɲini ye mun ye masha Allah o bɛ sabati n'a ye. Sabu jama bɛna kɛ kilasi kɔnɔ a bɛ caya. Nka tant que bɛɛ b'i nakun dɔn u bɛ dɔnni fana sɔrɔ. O dun kɔlɔlɔba de bɛ an ka ekɔlisow la bi, o kɔlɔlɔba de fana bɛ an ka ekɔli karamɔgɔw kan bi. N'a fɔra maa 100 ni kɔ ka di e kelen ma k'i k'u kalan, wagati min na e bɛ kalan na dɔw bɛ kuma caman na, o bɛɛ a ye a tigi t'a dɔn a na mun de kama. Sɔni n'a b'a nakun dɔn k'a fɔ a na mɛ mɛtiri lamɛnni de kama, a na mɛ dɔnni ɲini de kama, a ka ca la u bɛ sigi u bɛ da de. Hali n'u cayara ni maa 100 ye dɔnni ɲuman bɛ se ka sɔrɔ. Nka tant que o faamuya t'u la dɔnni ɲuman sɔrɔ man di. Donc o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw fana ka laɲini bɛ sabati. Sabu u yɛrɛ ɲuman na une éducation de masse et de qualité o bɛ sabati. Jama caman ka kalanni ani u ka tila ka kalan ɲuman sɔrɔ o bɛ sabati o kɔnɔna na. Hakilila jiginna i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na PANEL-MALI-ZOU a sigikun yɛrɛ ye ka se ka Mali ekɔlisow bɛɛ yaala ka se ka laseli kɛ nin kan ninnu kan fo ka taa se jamana kɔnɔna ekɔlisow ma. Kosɔn an b'aw fo aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Assalamu alaikum.